Kɔrɔ ye Dramani Sangarɛ. N bɛ fédération malienne de judo président. Bɔlen kɔ la ni confédération africaine de judo fana président. Judo ye chinois ka lutte traditionnelle de ye. Lutte traditionnelle a bɛ fɔ dɔw b'an fɛ yan bamanan siɲɛ ta ani wɔlɔfɔ siɲɛ taw tɔgɔ ma. Chinois fana ka o siɲɛ ta de fana de don. A bɛ Chine bɛ segin sababɔ yanni Jésus-Christ ka na. Donc anw fɛ yan farafinna fɛn kura de don mais olu yɛrɛ Chinois fɛ yen nɔ nin y'u ka laadala siɲɛ ta de ye. Judo ye fédération ye. N'i ko ko fédération i bɛ kuma association ka daminɛ kɔfɛ i bɛ kuma ligue kan kɔfɛ i bɛ kuma fédération kan. Donc nin ye sigida saba ye minnu bɛ n'u sariyaw don olu bɛ sariya dɔw ko fɔ. Donc judo bɛ région dama bɛɛ la bi a kɛbaga n'i y'a chiffre exact kɛ o la a kɛbaga ka ca kosɛbɛ sisan parce que discipline caman bɛ yen olu bɛ ka commencer ka adhérer judo la walasa ka da a ka hakilina mun yɛrɛ a to anw y'an intéressé judo la parce que an ye nafa dɔ de ye judo la Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ farafinna ni diɲɛ yɛrɛ mago b'a o la a dalen tɛ lutte dɔrɔn ma parce que judo la hakilina dɔw de bɛ judo la k'i ka i mɔgɔnifin ɲɔgɔn kɛlɛ k'a sɔrɔ i m'a baga donc o bɛ contrôle dɔw de ko fɔ a bɛ sabali de ɲini bunahadamaden yɛrɛ fɛ a b'a to i ka kɛ i bunahadamaden ɲɔgɔn fɛ parce que n'i ma k'i bunahadamaden ɲɔgɔn fɛ n'i ma sabali i bunahadamaden ɲɔgɔn kɔrɔ judo kɛcogo a bɛ gɛlɛya i bolo parce que n'i ye en général n'an y'an magɛrɛ ɲɔgɔn na k'an bɛ kɛlɛ kɛ an b'a kɛ ni dusu ye donc judo ko i kana kɛ ni dusu ye mais i ka ɲɛnajɛ kɛ a passer ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ si ma si banna donc o de y'anw yɛrɛ su ka kɛ judo kan an ko an ka jamana ani farafinna dusu ka ca anw fɛ yan ka da fɛn caman kan problème bɛ yen ko wɛrɛw fana bɛ yen maintenant an nana ni min ye ka se ka nin don an ka denmisɛnninw kɔrɔ ani anw yɛrɛ fana ka se ka an don a la a ka ca Ala fɛ a b'an permettre an ka se an dusukolo la parce que bunahadamaden ni dusu tora ka bɔ fɛn caman bɛ digi hakili la i bɛ fɛn caman fana kɛ donc o de kɛra to an nana ni judo ye. Judo tournoi international organisation bɛɛ b'a dɔn a tɛ taa musaka kɔ fɛn o fɛn n'a kɛra international ye o tɛ i yɛrɛ kelen tun bɛ bilen o ye bɛɛ lajɛlen kun b'o ye n'a fɔra ko organiser a tɛ taa musaka kɔ musaka ko fana il faut que i ka dɛmɛbagaw fana de sɔrɔ n'a fɔra i y'a bɛɛ bɔ i yɛrɛ kelen kun i bɛ abatɔn kun a ma nɔgɔn dɛmɛbaga ko en général o de kɛlen bɛ problème yɛrɛ ye sisan an bɛ ka dɛmɛbagaw an y'olu caman kulomada fo laban na an bɛ ka gɛlɛyaw de ressentir sisan parce que layidu kun taara wagati selen layidu caman tɛ ka sen sɔrɔ kosɛbɛ o gɛlɛya de b'a kan tournoi in kɔni organisation la événement in président d'honneur de ministre Oumar Ibrahim Touré ni ministre commissaire à la sécurité alimentaire o ministre vraiment an b'a yɛrɛ fo an b'a fo depuis a daminɛ na fo ka na se sisan kɔni a se fɛn o fɛn a bɛ k'o kan ye comme n y'a fɔ kuma kɔnɔna la ni événement in a ka bon mɔgɔ kelen ma bɔlen b'a la n b'an ka sponsor fo officiel n'o ye Deri Consulting ye n b'ale yɛrɛ fo a ka cɛsiri la an ye ani Bisoro Bafin n b'ale fana fo ale y'an ka partenaire ye ani Classe Confucius n'o ye chinois ka kan bɛ kalan yɔrɔ min na o fana directeur ye an b'o fana fo ni dɛmɛbaga tɔ minnu fana bɛ kan nin na an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni mɔgɔ ninnu an barika min bɛ ne bolo ka se an ka ɲɛmɔgɔ ma hali bi u hakili to sport la kɛrɛnkɛrɛnnenya la armasukɛlaw parce que gɛlɛya in fanba bɛ armasukɛlaw ka niveau de ne tun bɛ kalama n'i y'a lajɛ fana armasukɛlaw fana jamana in bɛ se ka fɔ jamana in bɛ olu de bolo sport la ani a ɲɔgɔnna caman parce que médiaw caman b'o ta yɔrɔ ɲɛfɛ ka na a médiaw caman tɛ ladɔn u bɛ effort mun kɛ ka taga a bɛ kɛ gɛlɛya kɔnɔ u yɛrɛ bɛ condition mun fana na o fana y'a damana gɛlɛya ye donc nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan
faut que an ka dɛmɛ dɔ de kɛrɛnkɛrɛn k'u lase u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka gouvernement n'o y'an ka ministère des sports ye a ka bolofaba fara alimashokɛlaw dɛmɛli kan de bɛ ne fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'o fɔ an ka ministère ɲɛna ensuite ani an ka sponsor fana minnu bɛ jamana in kɔnɔ baara fanba dɔ fana ye olu fana ka yɔrɔ ye ne ɲɛ b'a la i tɛ sponsor hôteltigiw commerçant baw ani o n'a ɲɔgɔn caman olu de kan ka kɛ sport fana ligi ye mais sportifu bɛ taa se olu ma olu bɛ a préférer ka fɛn wɛrɛ de lajɛ min tɛ sport yɛrɛ mais ne b'a dɔn n'u ye sport yɛrɛ lajɛ u ka yecogo ni u ka bonya n'u ka fɛn caman bɛ yen a bɛ na ladɔn sport sira la u kana sport kɛ bolo kɔfɛ fɛn